Wawama ko eko abe France le ube meni ayre be tama nonu ni nyoko che bon ko do ko aleye mode ale be voyage de ke Mali ani France ani Espagne abe nonu de ni nyoko che bon abe minaunde doni mana ni mugo min kam samba wale be tani mugo ka samba ude ni min ba fi ka samba do kata France ube min ba fi ka samba do kata Espagne ube Espagne min ba fi ka samba do kana Mali ube France min ba fi ka samba do kana Mali nunu na nyona ka bara e nunu de duro ko minan samba ko ina fo ani muso do na nyona muso do fana ulu be minawundi ama ko akatanu ye ba samba minawula fo relation gora ni muso do ni nyogonche akramakumullah ala ka ubonya ko fo ka fo nyogonya temena ni muso do ni nyogonche ni sugula kwa ni relation la wambe birasira li jumanke ale ambe birasira li foro akasira la ni birasira li foro akasira ala ni saya bena ma wakati muhata todo hadama de ikan nimbe ala de bolati e yere bolo garanti lente ibese ka sa wakati bela togo bela saya delelonte banala ni Allah ma ko sherila wakati be ibese kata donc ikasira ala ni o temenen ko bella siranya temenen ko fe ka do ko junubu mambo alaka ja fama ikatubi kata alama tubu baraka di alai alako qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a alako cide mafo nka jonye munun dan temenen wire kunka ka junubu chamanke ukana jigiti ne alaka nemala ne alabe junubu be yafa تمام سورة الفرقان على والذين لا يدعون ما لا إله آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يجنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيها مهانا أكو إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات سورة الفرقان كنا لكم مغمون تفهم وربطوك فرعلك ani mugo munun te nin faga nin min ala fagali haramuya ani mugo munun te jeliya ke ala ko ni mugo yen nunun ke nin junubu ke ibi ka junubu ni ka janga kata kumbe nyogonya Allah gara ibe duma kunai ito yale ko illa man taba fonni mugo min tubira de wa ahmana illi man yara wa amila amalan sala iye baranyu make ulaika yubaddilu lahu shay'atum hasanatu ninun tigla mugo alabu kabara jugu yere ma ka ke nyumay donc tubi kata alama ciden ko ako suwo sunniti le bina alaba tege fula fense pour mogo mununye junubu ke tile fera la ka tuba ku ka tubo mina dongo do ni tile bora fana dugu jera alaba bolo fura fense pour mogo mununye ala soso ni junubu ke sufela la ka tuba ku ka tubo mina donc alanya siranya kofe ikasira alanye o kofe tubi kata alama jonna kana tubu ya garode jonna ikatubi kata alama ikano ya garwe kana tandi tubu yerema ikatubi kata alama konanja tubu kadantiga kanin junubu nyogonan ta ke ngi kuna bada ikanni misala fana ikatubi kata alama sabanna ambe konanja min ki yere sukurare kana talla kalem worede yere suturaka ni ala ye jow sutura cide bu yere iki yere sutura de ni ala ye sutura yere to ala ka sutura kono ikana kuma yin baro fo moye ini muso min nyake fara ikana to lakar ni muso suye nena de lakar ke ko fo moye kanoke yere sutura ika sutura ke muso inka tubi ko fe ni de sabaye nani na alaqa bimbina ce nin temina ni muso min ce
relation min bina ja tige pew relation tige ka bwani nyogon je pew hari na bi soroni aleka minawun tali de ka minawun tali bila aka yoro were nyina ba ka minawun bila kata ito min ni numéro munun bani nyogon je whatsapp munun bani nyogon je abe tout sai ka be boy aka numéro sanse aka mabbe nyogona donc ika bila sirali amba labani minye e yere yado ni nyi soroni muso ko de muso ka bara nyogonya ni nyagambe nyogonya ni ulam kolonyali adabila ni bese ka muso sembo ika minam mfenkele yela yere ika muso sembo la ika to chewula har ni be muso tola inu kana nyagambi et puis inu kana lam kolonya yoro ci de nyen ni be fanyu la yaghlu wanna rajulun bi murati illa ma jimaram ako wali ken wali muso kana lam kolonya de ni jimurami tede awa ci den ko hadisa dola ko wali muso ni wali chete lam kolonya abada afula ko setane de ya sabanai donc ala kan kisala kan tanga ala ka an islamu kisi nunu na nyogona uma o islamu ka fo bi a kono na fili baru dusu kasi de do telefoni munum bena ma dusu kasi bele bele baru ambe ala de deli limaniya alnya siranya dina famu ala ka di jamana imade sino jogo tinyana de anan fule nyogon ka jogo me chene muso tole nyogon ka nyagame nyogona du kono hari be sanin ka yele dere sunna do yengole ko ale ka so kono na lale na kam muso anai abinanke do de denke ku udu de be ale ka so kono koni mimbe do so kono ibe da konko muso na ya sora be togo mi amanya abe finu do ayrela comme bi ale ka muso na na mu fo ale ko ale muso ko ale sinugo to so kono akwa chema ko che binanke denke do na ale ka asinugo to ale mabwa kalama ko ale be boa yere karama de ko che sigilem da ale kunna ko ale ko ni tado yala ye fenka le la mama fenka la tado ko ale ko munkera ko amasika kuma sifo ale ko muso ko ale wulila abora so ko balaw be nunu bombal mom balaw site nunu banka kafo ko nona ambe ala deli kafoy anka sunna inde fam anka tawdi fam ka sunna fam ala famu salaf salih sunu ambe nyana maya togo minna nyogon kate muso to ne nyogon ka ni wali cew dama jumara miya tani nyogon ce konnin da yambalo cewa da ti sega magala fana ambe barawula de ambe ala de la ka bo cew nyuma de ke anye nunun kono Odondo kwani ko ale bora ko muka be da tuwa kadi ya jendo tasrala o fana tari yon kumbe farante kola ala bana ya ga nimoro o deni bana kurle atara ga so fini be je be ka wele dron se ko ko na kira ci ni wele dron ko farante ko da ko ce ni namara benna aya tege tege o ko ce ni kay ko una ko aya ni ma jamal ka do la kar def ma sementia gele abara to te wonni kuma semben tiale wude donc wan kana mo tamperdi nyinin kalu la nyinin kalu be munum bono okay aga ni def plana ko yalla ni ala kan ni bu man ya gele ko muso mi no ko je yalla ni kata ko nyinin kalu fulana ko ni ye jene yake muso no fe adem muso be se ka furwa doni ke ba ko ni na la yahrimu al halalu bi haram ko halalat te se ka haramu ni haramu ye misali la silamiya sharia ya yira ni ye muso furu ni silamiya sari furu le de adem muso haram ya rebolo mais ni ye jene ya de ke muso no fe ote adem muso furule dagariye iye jene ya min ko ye haramu de adem muso furule sariya la o daga yede bayin jene ya haramu ate se ka dem muso yin furule halala ya haramu bolo basitaka bal abe imam na safai ka ma jahabila ale ko niye jene ya keni muso ye aye dem muso min soro e yere yede ko adagara ko dem muso fu ko parce que silamiya sariya dem muso min furuli haramu ya
ko o ye furu sahalen de muso de mais ni ye jeneya de keni mogoye o ye denmuso soro iye ni jeneya ke denmusoya de ko a dagara i ka o denmuso yɛrɛ furu safa i bɔ kan tuma bunu semira mi hoda saru mutin kono ye nin kuma nunu fo ako safa ye min fo ako i dente sariya la me qadara la tige kone da i ka lawaji de do kuma sahalen ye min ye a te daga i ko denmuso sugu koni fo ni ye jeneya ke muso nɔfɛ a ye denmuso min sɔrɔ e yɛrɛ ye jeneya min kɛra jeneya in kɛra denmuso ye a tɛ daga dɔnnibaw ka kuma salen la i k'o kɔni furu mais a denmuso wɛrɛ min ni o tɛ ka lawaji ye a furuli ma haramu ma bon dɔ ko n balima dɔ ko filimu kuntan lajɛli yala haramu kabayira junumu de ube mun do kabayira junumu de do muso lankolonw filimu ube cɛw lawuraw filimu lajɛli ube cɛni musoya ninnu n'a ɲɔgɔnnaw lajɛli olu ye kabayira junumu de haramu de do ko ewa mɔgɔ min ko e n'a kɛlɛla e ko a ka yafi ma la kama ko ale tɛ yafa an bɛ mun fɔ ala ko wali kaajibina li khayja wali afina lin nas wallahu yuhibbul muhsinina ala ko mɔgɔ min bi dusu mina ni dimina n'a dimina na bɛ se ka dusu mina tɛ tiɲɛli kɛ a bɛ yafa mɔgɔw ma donc o ye mɔgɔ ɲuman de ala bɛ mɔgɔ ɲuman de fɛ n'a ye ko kɛ e yɛrɛ de la min ye yafa ye i n'a cɛ a ɲuman jogo ɲuman ni ko dɔ n'i bɛ se ka yafa la i ka yafa o de ka ɲi ka tɛmɛ k'a fɔ n tɛ yafa ma fɔ lahara donc i ka yafa ni ko dɔ yafa bɛ se ka kɛ ko min na i ka yafa o de ka ɲi an b'o de fɔ a tigi ye bon ko muso bɛ jabi do tɛgɛ la u bɛ produit fara jabi ka comme apollo pour a ka u tɛgɛ fo bɛ cogo di baasi tɛ ninnu na dɔrikibaw ko ninnu na ɲɔgɔn na ni wari caman tɛ don la fɛn sobelenw tɛ a don n'a tɛ tɔɔrɔ lasi ma baasi t'a la u bɛ i kun faga ni fɛn minnu ye donc baasi tɛ ninnu na ninnu bɛ dɔnnikibaw ko ni fɛn sobelen tɛ u bɛ a dɔn na a tɛ tɔɔrɔ se ni mɔgɔ ye u don kunkolo la a tɛ tɔɔrɔ lasi ma baasi tɛ olu n'a ɲɔgɔnna na min bɛ kun nɔgɔya kunsigi nɔgɔya k'a faga baasi t'o la muso k'olu kɛ waaleykum salaam ko différence jumɛn bɛ hadisul qudusi ani kuranna ni ɲɔgɔn cɛ donc o différence fɔlɔ kuranna kalali an bɛ se ka bato kɛ ni kuranna ye kuranna kalali ye bato ye a bɛ kala salli kɔnɔ hadisul qudusi fana tɛ se ka kala salli kɔnɔ kuranna bɛ kala salli kɔnɔ an bɛ bato kɛ n'a ye ka kala salli kɔnɔ hadisul qudusiya tɛ se ka kala ko i bɛ bato kɛ n'a ye ka kala salli kɔnɔ nin y'o différence dɔ ye différence dɔ ye hadisul qudusiya bɛ se ka fɔ ni maana ye maana hari ni hadisa in nana kɛ cogo min na hari ni ma fɔ o cogo la n'i y'a a maana fɔ arabu kan na fana mana a faamura hadisul qudusiya bɛ se ka fɔ ni maana ye kuranna tɛ se ka fɔ ni maana ye fo i ka kuranna yɛrɛ de fɔ ko ala y'a fɔ cogo min i k'a fɔ o cogo de la donc o faranfasiya dɔ ye mun ye kuranna gafe i tɛ se ka ta n'i ma saliji ta hadisul qudusiya i bɛ se k'o ta hari n'i ma saliji ta bon kuranna aya lafulen tɛ kuranna kɔnɔ hadisul qudusiya hadisi daifu b'a la mawudu yɛrɛ bɛ hadisul qudusiya hadisul qudusiya dɔw bɛ u bɛ hadisul qudusi dɔ yɛrɛ fɔ mawudu dɔ daifu dɔ mais kuranna aya daifu tɛ o la donc hadisul qudusiya ala kumana o ye dɛ k'a fɔ jibrila ye jibrila kana fɔ ciden ye sallallahu alaihi wasallam bon hadisul qudusiya dɔw ko ewa ala ye amana de bila ciden ma mais lafudu ye ciden de ka kuma ciden de kuma na ye dɔw fana ko ayi mana ani lafudu bɛ bɔra ala de fɛ ko de y'a to ni ciden bɛ hadisul qudusiya fɔ a b'a fɔ qala allah ou bien a b'a fɔ qala allah azza wa jalla ko ni n'a y'a sɔrɔ ala ma kuma ni amana ye ciden n'a b'a lakalanya t'a fɔ ko ala ko tɛ wala kuma sahalen
hadisul qudsiya mire mana ana lafuju ala de yo fo cide nyo fo mais différence jumay qur'ana fora jibrila de jibrila nana fo cide donc aya ni farabu munum fo u do yen ni farabu de be hadisul qudsiya ne qur'ana ci bon nunu na nyogona cinya la ante seke ko mogodo ko ale ka muso kata jibila nyegen kono ko muso maso kata ko ale yere jita kata na nyegen kono ko fe muso tarana aka jifana ko ale ye muso ka jibo ko junubu bala nete seka fu ko junubu ila nete seka junubu sebe bagate ne nete seka fu ko be junubu be ila o ambe min fo doro hada maden kake jogo nyumantige kake sabali bagay kake mu bagay do ciden ko la yafrukul mu'minu mu'minatu in kariha minha khulqa aradiya minha aqra akom mu'mini cema kana mu'minu muso ko kasha dama ni jogo do ko ala jogo do to na be jeni ko ye donc hada mari wasiruhunna bil ma'ruf ala ko an ka muso jenyo wana ni nyumay muso dafalente ciden ko muso dara kabo galaga dela akoni mugo ko muso katile alaye 100% ba fe chogo ma ka ko chogo la ko iba kari ni ko ibe galaga tile abe karu ga te kari e waciden ko muso bo chogo dela e bi kadda mu bona ya ba ka jenyo ko nyake jengo do ba la iba no marade donc nunu na nyogona be mu fo cheyo dura ka ke munyu bagay akake sabale bagay akacha muso abdurrajaq ba fo adabu kono ako chenyu ma kacha muso ako muso la yire ko ka hakili madafa udina nagasileno ka hakili nagasileno ni ko muso man ninke aye asuma amake ako ekatoy ko fe ni ko ninke make ekatoy ni na ayado e madimi ibake ka foyete ala bena hakili dama kacha ko muso suga be wuli ko barake men na ayado ko yoronin kele na le lenki la minna dro yoronin kere dusu be monte kasha dama dro eti lafiya soro boro tuli men na ayado e ya nyamaria karasan ninke eki dade dro ka toy hari ado ba ko hen take yire ka wuli ka ke me ki dade dro e ka ke sabula ki dusu na ka dada labo mi wuli ka ke muso tabulo de yoye ni ala yo munyu duma ko sabalu duma muso tabulo yode ambe min fotige yo yenninde wasiruhunna bil ma'ruf bo ko al mamudo sallu kibaru bu bo nyogon koro do no be sigi katta yake akibaru fo chogoni kibaru to te kelenye ube do ka suduri laba kibaru be kabaru min kani kabaru to te kelenye do ni kibaru ko le sigi to la dina lo te sunna we bidiya ci den ka kibaru be de kelenye sallila kana rukuhu wa sujuduhu wa qiyamuhu qariban min sawai ciden ka kabaru chogo salli kabaru abede chogo kelenye ka fo sujudi laba kabaru ibo janya de ube tahiyya folo tayibo usurnya de o ka kabaru bo nyogon koro doni ke ko sunnate bidia do ciden ka tabulo te ciden ka kabaru fo chogo bede kelenye furu siriya ni nyemi fo ko eye do ka demuso nyini furula ko akwa be kalana na yedde fu ke ayedde fu soro ko aba dima
ko eni sonjara ko o kofe demmuso kelen ko kadde fuke etun ni do ni sonjara ko abena dima ko anani jamfa ko atedi ema ko dimnana ko kidda tiga ko be chogode bo folo ambe min bila dem fawla demmuso fawla nyo fo dewda bo Cheikh Abdallah Bombaji ko ale ben ne shi hammin ke fonna kay ce mawye ani fonnan ke muso maw ako ciden ko ni mo men ye furu soro ikafuru nin kalanko dem muso dina tigini jogo nyuman tigi ba ni ne ko abe kala no ba ma defu soro ba me diplôme soro ako mo ko tabila ni mo mo ye furu soro ye ce shebi ye be muso furu de ni ye muso mani de dina tigi bori ko abi furu muso yere ika wali juye ifuru ni furu la ni ka furu ni kalan be se ka continue ka kalana ni furu ni kalan te se ka continue kalan da bila ika furu ciden ka bila siraga yode ako fonnan kay jama ni mo ye furu so re furu de bi nya teme wali cewula furu de bi inye fela tanga ako yoro wore ako aye muso furu munum be wolo ko so be muso munum fe be wolo ne be manton mba ngam manton chaya nyine manton to kana wiyede ciden ko ka furu de muso munum be wolo ko so be ko de furu fana parce que be wasona kam manton chaya le akiyama do awa ciden ko foda ni jogo nyuman tigini dina tigini nanan de muso nyina ko namma dama be ke fitina du ko loka ani balaw min juro kajja fitina ni balaw be ko e Cheikh Abdallah Bombaji ko puru ciden ni bila sere nyuma munun soro fo iku soro ani aye kankari ni bagabagali munun ke ka tisuma ni ye furu soro furu de ni ma ye furu soro ima furu ambesira ciden ni fitina munun soro fo furu baliyala ube furu ya garu yari aye balaw min foala akani soro de donc ambe min fo ye nin kalan ko ina kana ta demuso ka kalan tara de ku be furula demuso ya furu nyogo masoro ye dina tigi soro aye jogo nyuma tigi soro aya bo kalan na ka dama muso ka yoro simani muso ma ka chela bo muso ka nya chede bolo aka furula donc nambora yero la e fana e ye da tige minke ima da tige ndo do yoro la ni furu masiri lahidu de tariye nde muso mba dima adagara emi nyanyi ni ka furu masira dagara ka bo dagara ale ka bo en ko ni e yere tunye muso wore ye min kausa de muso ye fana tumbe se ka bo a tinyala ne tunye ka de muso ka kofo me sisa ne ko ni yense mbola ne ye do woreta ube ne do yero en ko yere be se e rebe bo bon ni ale fana bora o ma jare ko e ka dimi ale ko iki datti la furu masiro na ya soro furu siriyale aya bo amba fo ye jamfa kenina men lahiru de taraye ni furu masire bunu semino ko na ye lahiru de tanyo ne ye muso nyine de bana ni ndima aye lahiru tanyo furu masire akwa dagara e ka boy mi nyanyi na dagara muso fa ka bo donc o majjare ko di dati gala wote dati ke kunye kan dati gala ni dati gala de kuma fede de ye dati ke min kata don rola wa alaikum salam kamu kisimu ko ebe se ka bara jumake ka kisi ni kuntoroma alanya siranya o manya taqilla ya jalla min amrihi yusra donc hada made ni ba fe ka kisi ro kuntoroma donc sira alanya limaniya tawhidi haqiqa limaniya ka koda alaka ka ala sira alanya alaka ye wajibu munun ka alaka fardaw ikuti alaka fardawti alaye ko munu haramu yauka ikulu toy nafila salli munu no be se ko ikuke ko munu nya har jinu futini makaruhu ye iku toy ninde ikisira ire kuntoroma inni kuntoroma parce que nun kuntore munye junubu inni kumbi bila ala soso mununa inni kumbi itaki bila nindi mununa nibe ala ka wajibu munun toy nonu de be balawuni tora la shahada madema mo shika jugute foy man jugo hada maden yere maka jugo go wariyatu salafu doko la ya khafanna illa jamba akoy kana sira foy de kanyera makon ni ika jugute wala yarju anna illa rabbahu
ikani jigida foika ni ala kelempe wute ni hada madembe sira fenya ni jinyana makono ala ta kofe ni be sira femore ni jinyana makono sira ika junubu de ko sira ika junubu de ko ni junubu te hada madenna eyeli mana jonye eye mu'miniye ebe sira alanye inna allaha yudafi'u anil ladina amanu mogo ye mu'miniye e kana sige fili mogo la unu ta to nyogona ala yere de be nyone ni ke e kasisa ala de ka defa bagay ni mogo kera mu'mini ala yere de be defa ewa mu'miniya dusukun kalasi o be de be ke sababu ka do inin tora yere je o de be kisi inin tora ma e yusufu fule tuma min muso ya do muso min ce kani fama muso wa falen do ni la ce kani foi de selentala yusufu ba ka fonan ka yadda falena ka do so joli kono ka daso ka yere pare yusufu ka yere labilay kajalika linasrifa anhu su'a wal fahsa innahu min ibadina al mukhlasin awa ala ko kollan koloni ko jugun ne ya yele maka bo yusufu kan ni to la parce que yusufu tun nyambo oye ne ala ka jondo na duskun kala sidelo ne alay dusun kala si fakate do donc ni ba fe yika kisi ni kun toroma sira ala nye yikal di maniya dafalen ka sori bolon iki duskun kala si ala yika fota ni ka ketala ni yen nin kebe kisi yere nun kun toroma e wa har ni be do balonu fitna do junumu la yoro ala yere de bi kolos ala kan kolos ala kan tanga ko wakati banna subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik subhanallah ko e ko be France re ube ni ayre be taman nonu ni ko ce bon ko do ko aleye mode ale be voyage de ke Mali ani France ani Espagne be nonu de ni ko ce bon abe minaunde doni mana ni mo min kam samba wale be tani mo ka samba ude ni min ba fi ka samba do kata France ube min ba fi ka samba do kata Espagne ube Espagne min ba fi ka samba do kana Mali ube France min ba fi ka samba do kana Mali nunu na nyona ka bara ye nunu de duro ko minan ko ina minan samba ko ina fo ani muso do na nyona muso do fana ulu be minawundi ama ko akatanu ye uba samba minawula fo relation gora ni muso do ni nyogonche akramakumullah ala ka ubonya ko fo ka fo nyonya temena ali muso do ni nyogonche ni sugula kwa ni relation la wambe birasira le jumanke ale ambe birasira le foro akasira la ni birasira le foro akasira ala ni saya bena ma wakati mu hata todo hadama de ikan nimbe ala de bolati e yere bolo garanti lente ibe se ka sa wakati bela togo bela saya delelonte banala ni Allah ma ko sherila wakati be se kata donc wi kasira ala ni wote menen ko bella siranya te menen ko fe ka do ko junubum mambo ala ka ja fama ikatubi kata alama tubu baraka di alai ala ko qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a ala ko cide ma fo nka jonye munun dante menen wire kunka ka junubu chamanke ukana jigiti ne ala kan nema ne ala be junubu be yafa تمام سورة الفرقان على والذين لا يدعون ما لا إله آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يجنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيها مهانا أكو إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات سورة الفرقان كنا لكم مغمون تفهم وربطوك فرعلك ani mogo munun te nin faga nin min ala fagali haramuya ani mogo munun te jeliya ke ala ko ni mogo ye nunun ke nin junubun ke ibi ka junubu ni ka janga kata kumbe nyogonya lagara ibe duma kunai
itoyale ko illa man taba fonni mo min tubira de wa ahmana illi man yara wa amila amalan sala iye bara nyumake ulaika yubaddilu lahu shay'atum hasanatun ninun tigla mo ala bu kabara jugu yere ma ka ke nyumay donc tubi kata alama ciden ko ako suwo sunniti le binna ala ba tege fula fense pour mogo munu nye junubu ke tile fera la ka tuba ku ka tubo mina dongo do ni tile bora fana dugu jera ala ba bolo fura fense pour mogo munu nye ala soso ni junubu ke sufela la ka tuba ku ka tubo mina donc ala nya siranya kofe ikasira ala nye o kofe tubi kata alama jonna kana tubu ya garede jonna ikatubi kata alama ikano ya garo ikana tandi tubu yerema ikatubi kata alama konanja tubu kadantiga kanin junubu nyogona ntake nchi kuna abada ikanni misala fana ikatubi kata alama sabana ambe konanja minki yere suturare kana talla kalem worede yere suturaka ni ala ye jon sutura cide bu yere iki yere suturade ni ala yi sutura i yere to ala ka sutura kono i kana kuma in baro fo mo ye ini muso min nyake fana i kana to lakar ni muso suye ne na de lakar ne ke fo mo ye kano ke i yere sutura i ka sutura ke muso in ka tubi in ko fe nin te sabaye nani na ala ha bimbina che nin te mina ni muso min che relation min bina ja tige pew relation tige ka bwani nyogon che pew hari na bi soroni aleka minawun tali de ka minawun tali bila aka yoro were nyina ba ka minawun bila kata itogo min ni nimero munum bani nyogonche whatsapp munum bani nyogonche abe touché ka be boy aka nimero sanse aka mabbe nyogona donc ika bila sirali amba labani minye e yere yado ni nyi soroni muso kode muso ka bara nyogonyani nyagambe nyogonyani lam kolonyali adabila ni bese ka muso sembo ika minam mfenkele yela yere ika muso sembo la ika to chewla har ni be muso tola inu kana nyakambi et puis inu kana lankolonya yoro ci de nyen ni be fanyu la yaghlu wanna ar-rajulu bi murati illa ma jimaran ako wali ken wali muso kana lankolonya re ni jimura mi tede awa ci de ko hadisa dola ko wali muso ni wali chete lankolonya abada afula ko setane de ya sabanay donc ala kan kisala kan tanga ala ka an islamu kisi nunu na nyogona uma o islamu ka fo bi kono na filibado dusu kasi de do telefoni munum bena ma dusu kasi pele badro ambe ala de deli limaniya alnya siranya dina famu ala ka di jamana imade sino jogo tinyana de anan fule nyogon ka jogo me chene muso tole nyogon ka nyagame nyogona du kono harbe sanin ka yele dere sunna do yengole ko ale ka so kono na lale na kam muso anai abinanke do denke ku udu de be ale ka so kono koni mimbe do so kono ibe da konko muso na ya sora be chogo mi amanye abe finu do ayrela comme bi ale ka muso na na mu fo ale ko ale muso ko ale sinu ko to so kono akwa chema ko che binanke denke do na ale ka asinu ko to ale mabwa kalama ko ale be bo yere karama de ko che sigilembe ale kunna ko ale ko ni taro yala ye fenka le la mama fenka la taro ko ale ko munkera ko amasika kuma sifo ale ko muso ko ale wulila abora so ko balaw be nunu bombal mom balaw site nunu banka kafo kono nana ambe ala deli kafoy anka sunna nde fam anka tawdi fam ka sunna fam ala famu salaf salih sunu ambe nyana maya cogo minna nyogon kate muso to ne nyogon ka ni wali cew dama jumara miya tani nyogon ce konnin da yambalo cogo da tisega magala fana ambe barawla de ambe ala deli ala ka bo cogo nyuma de ke anye nunun kono Odondo kwani wepo ale bora kwa mkaya bega kujaza kadi ya jeli do tasrala wafana kari yonka
kumbe faranke fola ala bana yaga ni moro o deni bana kurle atara ga so fini be je ka wele dron je ko ko na kira ci ni wele dron o faranke fola ko je ni namara bella aya tege tege o ce ni kai ko una ko aya ni ma kama ka de ko la kar o ida kuma sametiya gele abara no te wonni kuma semben tialu de donc wan kana mo tamperdi nyinin kalu la nyinin kalu be munum bono okay aga ni plana ko yalla ni ala kan ni ni mamnya jenya ko musomi no ko je yalli kata ko bo ko nyinin kalu fulana ko ni ye jene yake muso no fe adem muso be se ka furwa bo doni ke ba ko ni na لا يحرم الحلال بحرام ko halala te sika haramu ni haramu ye misali la silamiya sariya ya yira ni ye muso furu ni silamiya sari furuli de ya de muso haramu yare bolo mais ni ye jeneya de ke muso nofe o te ade muso furuli dagariye iye jeneya min ko ye haramu de ade muso furuli sariya la o daga yede bayin jene ya haramu ate se ka demuso yin furuli halala ya haramu bolo basitaka bal abe imam na safai ka ma jahabila ale ko niye jene ya keni muso ye aye demuso min soro e yere yede ko adagara ko demuso fu ko parce que silamiya sariya demuso min furuli haramu ya ko o ye furu sahalen demuso de mais niye jene ya de keni mugoye o ye demuso soro iye ni jene yake demuso ya de kwa dagara ika do muso yero fu safa iboka tuma buno shemira mo da saru muti ko no yenni kuma nunu fo ako safa ye min fo ako idente sariya la me qadara la tige ko ne dai kala wajide do kuma sahale nye minye ate daga ko demuso su ko ni fo ni ye jene yake muso no fe aye demuso min soro e yere ye jene ya min kera jene en kera demuso e ate daga don ko ka kuma sale na iko ko ni furu mais a demuso wore min ni o te kala waje a furli ma haram ma bo doko ko ambal ma doko silimu kunta la jalin yala haramu kabaira junumu do go mundo kabaira junumu de do musollam ko do fulimu ube cewu la wuraw filimu la jali ube ceere muso yanu nuna nyogona la jali ulu ye kabaira junumu de haramu de do ko ewa mugomi ko ena kelela e ko aka yafi malaka ma ko le tayafa ambe munfo ala ko wal kajibina li khayja wal afina lin nas wallahu yuhibbul muhsinina ala ko mugomi bi dusumina ni dimina na dimina na be se ka dusumina te tinyalike abe yafa mugoma donc o ye mugo nyuma de ala be mugo nyuma de fe na ye ko ke e yere de la minye yafa ina che anyuma jogo nyuma ni kodo ni be se ka yafa la ika yafa o de kany kateme ka fonte yafi ma fonna ara donc ika yafa ni kodo yafa be se ka ke ko minna ika yafa o de kany ambo de fo atigi bon ko muso be jabi do tegela o be produit fara jabi ka comme apollo pro aka wutege fo be chogodi bachite nununa dori ko ko nununa nyogona ni wori chamante do la fen so be leunte adonna te tora lasima bachitala ube ikum faga ni fem munonye donc bachite nununa nunun be doni ko ni fen so bilente ube adonna ate tora se ni moye udo kunkolo la te tora lasima bashite uluna nyogona na mimbe kunno ya kunshigi no ya ka fa bashite la muso ko luke wa alaykum salam ko difference jumambe hadisul qudusi ani qur'ana ni nyogonche donc difference folo qur'ana kalali ambe se ka bato ke ni qur'ana kalali ye bato ye
abe kala salli kono hadisul qudusi fana ite se ka kala salli kono qur'ana be kala salli kono ambe bato kenay ka kala salli kono hadisul qudusi ate se ka kala ko be bato kenay ka kala salli kono ni ñew du farasi doye di farasi doye hadisul qudusi be se ka foni manay mana hari ni hadisai nana kai cogo minna hari ni ma fo o cogo la niya amana fo arabu kanna fana mana afamura hadisul qudusi be se ka foni manay qur'ana te se ka foni manay fo ka qur'ana yere de fo o ala ya fo cogo mi ka fo cogo de la donc o faramfanja doye munya qur'ana gafe ite se kata ni masalijita hadisul qudusi ibe se fota hari ni masalijita bo qur'ana aya la fulenta qur'ana kono hadisul qudusiya hadisi dayfu bala mawdu yere be hadisul qudusiya hadisul qudusiya do be hadisul qudusi do yere fo mawdu do dayfu do me qur'ana aya dayfu to kola donc hadisul qudusiya ala kumana yo yede ka fo jibrila kana fo cide ni sallallahu alaihi wasallam bo hadisul qudusiya do ko ewa ala ye amana de bila cide ma me lafudu ye cide de ka kuma cide de kuma na ayi do kona ko ayi mana ani lafudu be bora ala de fe ko de yato ni cide be hadisul qudsiya fa ba fo qala allah ko ba fo qala allah azza wa jalla ko ni na yasru alama kuma ni amana ye cide na ba allah kalanya tafo ko ala kote wala kuma sale hadisul qudusiya mire mana ana lafuju ala de yo fo cide nyo fo me difference jimay qur'ana fora jibrila na na fo cide nyo donc ay any faragu munum fo u do yen ni faragu debe hadisul qudusiya ne qur'ana ci